Kuku era makla la benna de. Mani ngi fana mana. Ah, ok. Amana takoni amana beaucoup mo pa atesi. Bonsoir maman. Ah, ça va Bachili? Oui, ça va. Ok. Vache fouettée. Ibado akakena. Vache fouettée là. Coucou Bert. Ah, coucou bébé, so. Ah, ok. Coucou. Eh coucou. Ah maman. Na mo biko. Imati. Ah, maman yo. Maman iba gane wele. Ah, wo Bachili biko. Meta so no kala ema. Alors. Bachili ça va. Je suis venu Bachili. Bitaye Bachili ke. Ça fait plus de 5 ans elle ne vient pas faire. Ali billet ka ko ke kuyi. Non, je veux aussi. Tu connais mana comment dire. Surtout ay mo go bawde jamana ngone. Mana ko mandi to kutme. Oni mana ko mandi na sebe ke na fa voir que. Bon, t'inquiète. Ni fana non sera, on va en parler. On va pas marquer. Igo tento. Sérieux? Igo tento. Et voilà le cadino. Hein? Igo tento. Donc non, on a pas Bachili faut moto aussi. Oh, mais il est de to ni na to ko lu foma. Ah, OK bébé. Obizuga. Tu vas le dormir ni cadina. Ni ko tento. Non, t'inquiète bébé, amna ko kesse. Ah, ko ke sebe sinon Dokera. Non, voilà, Dokera. 5 ans c'est trop hein. Non, amen. 5 ans. 5 ans c'est trop. Mais voilà, à chaque fois, on dirait qu'on non bira. Donc, il est là. Mais il y a des filles, ça. Il y a des filles, à chaque fois, il veut quand nous croyons n'a pas le tigre. À chaque fois, on dirait qu'on est sans. On a rencontré que c'est sans. Voilà. Ni papa n'a droit à courir, c'est beau, on est 4 000. Non, t'inquiète, non, on va en parler. Oh, ok. Nenya sole la wanya gwero. Ali ba fa ni su moron kolo. Ad nche bo. Doni ni. Wonte. Bachili dido. Muko kabi ufuru. Ne ka lo travel leke. Ima boro. Nche bo. Ite jiga bona. Moron kolo na ma fe na ngi kana na kamale ni na luma. Ai bo ko kabi ne ufuru dio. Wi ba wule. Tema ka wi ba wule. Quelle est la caméra ici? Voyez ce que ne pas. Avalo. Ne la luma. O te kala ne bara. Ketina musof no fenne bara o te kala. Ni ya musof fenne bara idi na lenga fo a gwa uma weni la. Ante koke. Wena le Il est là ta be kolokolo la. On ne connaît pas donner ne bo so ma ka wa barada. Mais il est dit que le second y a non, Cameroun dit que nous sommes fait mort. Eh Allah, abena ne dit ne fait pas ça pour la fourrure. Amon nekete. Moron ko sanjulu u yenyo no fe man ko latin. Mbra fi na ngo kamala ni senga na blana luma. Nga fi na ko di. Iya fo. Abande fe ga fourure ne tisika gen chugula tanto. Ah, lodi. Bois. Tiga boya bala. Tu vois comment on fait là là pour côté teme mo ni buranche. Il dem so konne na be nyon fe ni asanduru chere la bonti mana ko la ka de ga furu ere mrinya na la sona ma clé fla na mina abenye me mo ko bla kan allo di mrinya inshallah no le konne mrinya mais mo iba na ne la luma ki ne dem so furu la ne la du sare ale yino ndo le fina ni jena no yi ndi dem so di ma ni yere magbe no di dem so de totima ay boy dem so no fe ne be so fe mbe mo awallo di e koke ifan kan kuma sugu da blasa e baro ni mo gonyene man din badi e pini war ko de do ha be baranyene man badi la abi bo famille nyene man badi la fana donc kana joro ide nga sigi ko la ide mi la fa ko na sigi dan kumba awo kumba i toloro kan yen lame mo nyene ma de ne ba ne la motoro war ya ku ne ba ne la motoro silamele ba ne la motoro igalo ne la duguno ya no ne la sharale ye nyole frena ni sonu kamari namba ne ko ke ila rezo ibarala ila rezo ibarala ne ka rezo to amoni anga rezo barake tere bien ame limité la kuma be allo di mais ni ga appelle ga dike den ni ga appelle ke sanu adike den bon ngoro po ngame limité la kuma be ama gun fo tapi la ay fala tenne voilà ni la demande yo wala nunu wa lu te Ibrahim il faut caméra ni reka ke faut kele di ni ala ni ki dem ni ki den masano idi modern so
fiyo ngo mo nyama ndene do mo nyama de ne ko kamera ifurle muso folo be mulo muso folo ibulu ibrahim ana muso do furu denjoli ibulu dengele ibulu sanfla allo ya ina muso furu sanjoli nyona bwa ni ya sanshigне ile kamera ya sanshigne bwa sansi Ibrahim la kuma me ko muso kelen sansi Ibrahim la kuma me ale ma se foyi sɔrɔ la den kelen ni ala mɔrɔn ko ya dan yɛrɛ le ne ti ala kana foyi bɔ ne den di tɔ ni buran ta di ne den di tɔ tɛ ni kamera su ma bwa ni b'an tɔ cɛ da la ni ma kojugu kɛlɛ y'a fɔ ma ala kana sɔn ma sa ni fɛnɛ ka ko faamuya sa an m'a f'i ko den kelen b'a bolo ka ban donc o kɔrɔ a bɛ cɛya la o kɔrɔ la a ye cɛya la sanse ni na den kelen ni sɔrɔ waati min na o k'a sɔrɔ a ka batterie chargelen de kabi a bɛrɛ o den kelen sɔrɔ a ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ ni ala ni k'i den di nin ma ni ka mɔdentiya kɛ i sibiri la n kɔrɔ kana ni kuma sugu fɔ sa n'a ka den kelen sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ a ka batterie chargelen nka an ye wari min na ta a ka batterie bɛra décharger ba k'e le wuli ka bɔ na luma kana ni foyi buran ko n buran t'a di n buran tɛ a bɛna k'i buran k'e bɔ na luma la kamara mɔrɔnkolon y'i bolo dɛ ni nin kelen ne bɔra sanpere in kunti e fana ka nin ko sugu dabila sa a kɛtɔ t'a di mɔgɔ gɛn tantɔ a ma ɲi kuma k'e le wuli ne fana kɛ wuli ni mɔgɔ y'a la k'i denmuso di mɔgɔ min y'a furu la il faut ye wa kamalen kɛndɛ dɔ le ɲini ka na min ye kɛya la min na réseau bɛɛ lajɛlen dafalen n'a ka appel lase a digɛ den ye o le duman ne ye ni kɔni bɛ nin kɛ cɛw la i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ min b'i den furu agba ne na n den sɔrɔ kɛya dɔ la ni kɛw bɛ yen nɔ kɛw di na mɔgɔ tɔ minnu bɛ na n'olu ma se ne den furu la se olu tɛ cɛw di kɛ le kunba ne bɔra e furu k'a ta i furu don ma ka n'a bila biro san joli le a san 12 de ye san 12 de ko di an n'a den joli sɔrɔ den 9 an bɔra den 9 de sɔrɔ i ka lɔ ne mago ye cɛ le la cɛ min ye i n'a fɔ ne yɛrɛ cogo ne mago y'o le la ne mago cɛ sugu sɔrɔ ne den di tɔ tɛ olu n'anw tɛ kelen ye sa e tɛ k'o de faamuya kɛlɛ wuli ka bɔ ɲɛ ne ma an bɛɛ gɛn i kelen bɛ to i dan na yan awɔ kɛlɛ bɔ ɲɛ ma hɔrɔnkolo ninnu kɛlɛ kuku tɛ i ba papa e bɛ ka ne wele a n kɛtɔ fɛn min fɔli ɲɛna i b'a kɛ cɛ wɛrɛ sama ka na ne bɔra yan o kɔ n'i mana kɛ cɛ wɛrɛ sama ka na ne bɔra yan o kɔ i y'a kɛla kɛlɛ di min na réseau dafalen i to yen na n y'a mɛn papa min na réseau dafalen k'a jɔ ten kaɲi o la duman ne ye ni min ka appel lase dɔrɔn a digɛ den ye i yɔrɔ mɛn n y'a mɛn papa allo di wannan jibla ɲɛ na ɲɔgɔn ko hɔrɔnkolo ninnu